aw ni yanma bi mina ni mana dɔ de jaabi a y'a bila commentaire la ko ne ye mélange épice min kɛ k'a jara ye kosɛbɛ ko nga k'a nafɛn bɛɛ t'a bolo ko nga ɲama ka dɔwɛrɛ kɛ tuguni. J'espère que ni nafɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ i bolo wa j'espère que n'i y'a kɛ a bɛna ja i ye ani fana a doselen do dɔɔni parce que ne ma fɛn caman k'a la ne y'a dose i n'a fɔ min bɛ sɔrɔ an yɛrɛ bolo sokɔnɔna na. An bɛ coriandre kisɛ tɛ min verre ɲɛ kelen ta. Coriandre ka di ne ye kosɛbɛ sabula ale bɛ se ka kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la. Tobili fara namanfɛn jenimanfɛn sotemanfɛn a bɛɛ dɔɔnin nin mana o de y'a to ne tɛ tobili yɛrɛ kɛ coriandre kɔ. N'a sɔrɔla ko coriandre t'i bolo a ye coriandre minɛ k'a bila aw bolokɔrɔ a ka ɲi dumuni na kosɛbɛ a bɛ dumuni ja. An bɛ cumin k'a la cumin cuillère ba ɲɛ kelen cumin tɛ dɔwɛrɛ ye mafé je kɔ. Poivre kisɛ o fana cuillère ba ɲɛ kelen bɔɲango n'a sɔrɔla mugu de b'i bolo i bɛ se k'a da kilancɛ la. An bɛ ɲamaku mugu k'a la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ka ɲamaku ye mugu de ye ne y'a kɛ cuillère fitinin ɲɛ kelen bɔɲango n'i y'a caya dɔrɔn a b'a kasa bɛɛ ta. An bɛ paprika mugu cuillère ba ɲɛ kelen k'a la. Paprika ka ɲi nɔ dumuni fasugu bɛɛ la wa jenimanfɛnw fana n'a ka ɲi a la sabula a b'a ɲɛ tɔ ɲɛ wa a b'a ja. An bɛ kɔgɔ cuillère ba ɲɛ kelen k'a la i bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ bɛnɛfunti den 3 bɔɲango k'a la i kana caya ɲana a bɛ dansago kosɛbɛ ale fana kasa ka fari kosɛbɛ a b'a fɔ k'a b'a bɛɛ ta. An bɛ persil mugu k'a la walima céleri i yɛrɛ b'a lajɛ ni min kɛtɔ filɛ nin ala ne fɛ ne yɛrɛ de ye nin ja. I bɛ se k'a ja n'i b'ale ja dɔrɔn i b'a ja suma de la i t'a bila tile kɔrɔ k'a ja dɛ n'i y'a bila tile kɔrɔla la tile b'a nafa bɛɛ ta ka bɔ a la wa a tɛ ja ka ɲɛ i b'a ja suma de la n'ala sɔnna ma don n'a nataw mina ja cogo video kɛ k'a yira sabula ne t'ale mugu san ne b'a ja n yɛrɛ ye dɔrɔn. An bɛ kɛlɛkɛlɛ k'a la i bɛ kɛlɛkɛlɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ni farimanba ka di i bɛ se k'a caya ka tɛmɛ nin kan. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na tigɛni k'a la tigɛni kɔni kan ka sɔrɔ bɛɛ bolo hali n'a kɛra tigɛni den kelen de ye a k'i ka mélange la i yɛrɛ b'a nɔbaya la i man k'a caya la de sabula ale ka kunna ne ye 2 de kɛ n ta in na hali n'a kɛra kelen de ye i bɛ se k'o k'a la. An b'a ta sisan ka taa sin i n'a fɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ne y'a sin ja kɔfɛla la. Seli la sogo bɛ maa caman kɛlɛ yɛrɛ de kosɛbɛ waasa an ka dankari la an bɛ curcuma de k'an ka sogomanfɛnw na. Curcuma b'a to sogo bɛ bayɛlɛma an kɔnɔ ka ɲɛ wa a b'a to fana ale kɛra dumuni o dumuni na n'i y'a dumuni kɛ a t'i kɛlɛ o de y'a to ne y'ale dɔɔnin dɔrɔn k'a la n'a b'aw bolo a y'a k'a la sabula seli in na sogomanfɛn bɛ maa caman kɛlɛ kosɛbɛ n'i ye curcuma k'a la a ka ca ala fɛ sogo t'i kɛlɛ abada. A kɛra jenimanfɛn de o a kɛra namanfɛn de o curcuma dɔɔnin k'a la n'a b'i bolo a b'a to a tɛ mɔgɔw kɛlɛ. Ni video in jara aw ye a y'a bila commentaire la ni nin fana ko cayara a y'a fɔ ɲɛna n bɛ dɔwɛrɛ kɛ k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.